foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye a y'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan aw tulo bɛ Kɛtu Tarawele de kumakan na an bɛna aw kunnafoni miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na Mali ani duniya lamini kunnafoniw kan an ka bi arabadonya février kalo tile fɔlɔ kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan a yirala k'a fɔ ko surɔ tarata sufɛla la nɛgɛ ɲɛ 21 tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnna ye bin taara kɛ fiɲɛso ni san kɛrɛfɛla la kilo 9 de b'a ni san cɛ lakanakɛlaw ka poste min bɛ o kan a taara falen mɔgɔ 2 fagali la lakanakɛla 1 ani faso jamajɛkulu mɔgɔ 1 an bɛna olu laseliw kɛ aw ye n'an tilal'o la yala k'a fɔ ko Burkina Faso premier ministre Apollinaire Joachim Kilem de Tembela ale bɛ taama la Bamakɔ n'o ye Mali faaba kɔnɔna ye Lamisa Sangare n'ale y'an ka laselikɛla ye ka bɔ Kati ale b'an bolo directement na nɛgɛ kan kunnafoni minnu sɔrɔla a ka taama kan a bɛ taama in bɛ kɛla kun jumɛn la ani mɔgɔ minnu kan ka ɲɔgɔn ye o bɛ n'o détails di an ma o mana ban an bɛna na sɔrɔ ka kuma ka nord an ka Mali sigida kɔrɔyan fanfɛla sigidaw la a yirala k'a fɔ fɛn min ye Yad Agarali ye ale yira tɔnsigi kɛnɛ dɔ ka Kidal kɛrɛfɛla la ani Bamanci marifatigikɔrɔ minnu bolonɔw bilala bɛn gafe tunna u ɲɛmɔgɔ dɔw o ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw ka duniya kɔnɔna la ani Mali jamana kɔnɔna la ka lase aw ma sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin ka foli lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ y'u ka ci aw ni ce aw ka kulomajɔ la a n'aw ka kanu na ka da VOA Bamara ka Malikura jɛmukan o lamɛnli kan don o don awa kunnafoni mɔlen a n'a ɲuman o bɛ sɛnsɛn ka di aw ma aw bɛɛ ni ce aw ni baraji an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye tulo bɛ Kɛtu Tarawele de kumakan na ka bɔ VOA studio 6nan kɔnɔna na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye bi tarata kununko tarata sufɛla la ka dugujɛ bi araba donya in na nɛgɛ ɲɛ 21 tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnna ye fiɲɛso n'o ale bɛ kilo 9 ni san cɛla la lakanakɛlaw ka poste min bɛ yen nɔ bin taara kɛ o kan awa a taara falen fɛn min ye polisi 1 ani faso jamajɛkulu 1 mɔgɔ ka fagali ye Mohamed Touré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Bingani nin kɛra kunu wulada fɛ san dugu la min bɛ Bamako kɔrɔn fɛ kilomɛtiri 400 ɲɔgɔnna ani Burkina Faso dancɛ la n'o ye kilomɛtiri 80 yɔrɔ min na jaarikɛlaw ka laɲiniw o cayara siɲɛ caman samarabatigi 2 polisi 1 ani sivili 4 fana joginna ani polisiso nin tiɲɛna ka kɛɲɛ ni bingani kunnafoniw ye minnu cilen don AFP ma dugutigi bulon fɛ ani sigida min tɔɔrɔla o marabolo fɛ san mara radio so bɛn ka di o ɲɛmɔgɔ Amadu Daw ka seereya o ye jamanadenw sɔrɔ n'o ye sankaw ye ka da kan Carrefour la yen nɔ n'an b'a fɔ siɲɛso murutilen dɔw nana ben ayiwa poste kan ni ninnu ta siɲɛ fɔlɔ ye ani minnu kɔni sara kɔni o kɛra maa 2 ye ka da kan o ye posikɛ 1 ani chauffeur-kɛ 1 ka da kan chauffeur-kɛ kɔni jiginna ale bɛ sin na poste ma kisɛ kɔni y'ale sɔrɔ o kɔni ka saya kɛra dɔw kɔni joginna bon olu évacué ka taa Segu ayiwa maa hakɛ minnu sa kɔni perepere an tɛna se ka ɲɛfɔli k'o la faamaw kɔni u ye hakilisigi kumaw fɔ an ye ka da kan ni ye gouverneur ye maire ye minnu bɛ yen nɔ ka dɔn olu bɛɛ ka hakilisigi kuma fɔ ka maaw hakilisigi hali bi an kɔni bɛ dugawu de don sinɔn jamanaden bɛɛ kɔni dusukun kamikaminen don ka da kan gouvernement u bɛ cɛsiri la koyi anw yɛrɛ an ka se k'an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma olu bɛ se ka to bɛn bɛ se ka sabati cogo min na bɛn bɛ se ka na sigidaw la cogo min na. Nin kɛwale kɛra jihadisi minnu bɛ sigi la olu de fɛ o ye sigida polisi ka ɲɛmɔgɔ dɔ hakilinaw AFP fɛ o nasira kelen na a yirala k'a fɔ ko tiɲɛnibaw kɛra bolimafɛn n'o ye motow u caman jenina mobiliw tiɲɛna ani minɛnw fana taara. Halisa ka tɛmɛ ne ni juru 1 ye a yirala fana k'a fɔ ko Mariam Traoré ale fana ye duguden dɔw ka seereyaw ta nka ka da lakanako taabolow kan u ma sɔn ka yɛrɛ kofɔli ma an ka u ka seereyaw lamɛn. janvier kalo tile 31 nɛgɛ kaɲɛ 21 ani sanga 37 hakɛya la benganikɛla dɔw nana ben an ka finitigilamɔgɔw kan minnu bɛ siɲɛso ye san quartier dɔ ye ani san yɛrɛ cɛ o ye kilomɛtiri 9 ye benganikɛla ninnu nalen be o kan o kɔfɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw nin tora a la mɔgɔ 2 kelen ko ye finitigi ye n'o ye polisi ye kelen ko ye civil ye ani mɔgɔ dɔw fana banana mɔgɔ bananen ninnu na u taara ni dɔw ye Segu ka taa olu bila Segu hôpital régional ba la yen nɔ
san yɛrɛ tugu kɔnɔna bɛ cogo di kabiri kunnafoniw carila sɔrɔ k'a fɔ ko siyanso poste de police n'o ye finitigiw dagayɔrɔ ye ko bingalikɛlaw taara bin yen kan san dugu kɔnɔna bɛ cogo di ni waati in na ni waati in kɔnɔna ka kɛ ni nɛgɛ kaɲɛ 12 waati ye tarata don février kalo tile fɔlɔ basi foyi kɔni tɛ yan fɔlɔ dugu suman don mankan tɛ yen nɔ kunkan wɛrɛ tɛ yen nɔ bɛɛ de kɔni tuloma dannen don k'i ɲɛ ma da n'i ye siganamɔgɔ min i ma deli k'a ye a ye cogo ye sigana ye i bɛ se k'a kofɔ finitigilakaw ye an ka finitigilakaw yɛrɛ n'o ye gendarmew ye ani polisiw olu yɛrɛ wulilen bɛ ka jɔ ka ko sɛgɛsɛgɛ mɔgɔ ninnu nacogo bɔyɔrɔ ka na ani u sigiyɔrɔ ka taa ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la min bɛ se k'a to u bɛ se ka dankari kɛ mɔgɔ minnu na. ayiwa o la sisan kuma laban jumɛn b'i bolo ka taa san dugudenw ma u bɛ se ka u hakili to u yɛrɛ la cogo min na u ka taa ni ka segin baaraw la basigi yɛrɛ bɛ se ka na. kuma laban min kɔni bɛ ne fɛ bi ka fɔ sankaw ɲɛna o ye an bɛɛ ka hakili to an yɛrɛ la an ka kɛ kɔlɔsilikɛba ye n'an sigala mɔgɔ min na an kana siran finitigiw ɲɛ an ka gɛrɛ u la k'a f'u ye an k'u bɔ a kalama o de fana bɛ olu dɛmɛ u ka baara la mɛ ni e ye siganamɔgɔ ye sisan e sigala la e y'a to yen e ma fɛn fɔ n'i ma fɛn fɔ n'a y'a ka baaraw labɛn a bɛ se ka tiɲɛni kɛ tiɲɛni don a bɛ da mɔgɔ kelen ma wa a bɛ da mɔgɔ fila ma wa e yɛrɛ min y'a ye k'a to yen nɔ a bɛna dan e yɛrɛ bɛna bɔ a la wa mɔgɔ t'a dɔn o dun an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi o bɛɛ ma ni min ye siganamɔgɔ ye kana siga gendarmerie bɛ yen polisi bɛ yen gɛrɛ olu la i k'a f'u ye n'u y'a sɛgɛsɛgɛ ni tiɲɛ tɛ a tigi bɛ taa e yɛrɛ bɛ taa n'i yɛrɛ i y'i ka fasoden ɲuman baara kɛ parce que kɔlɔsili ani tiɲɛ dɔw tɛ kelen ye sigana fana ani tiɲɛ dɔw tɛ kelen ye nka n'i kɔni sigala mɔgɔ la i kan ka kɔlɔsili de o de kɔni ye sariya ye ne bolo n bɛ min fɛ ka fɔ sangaw ɲɛna tilegan in na o kun ye o ye. Burkina Premier ministre Apollinaire Joachim Kilem de Tembela ale be tamala Bamako Mali faba konnana tama in kun ye mun de ye a bena mun de kɛ ani jɔnnu de bena ɲɔgɔn ye an ye wele bila an ka laselikɛla ma n'o ye Lamisa Sangare ka bɔ Kati ale b'an bolo nɛgɛ ka directement na a bena na kana kunnafoni minnu sɔrɔla a bolo a laban na a b'olu ɲɛfɔ an ɲɛna Lamisa. Allo Tiatu. Kuma b'i bolo. Awa Tiatu ni wula lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula i ye n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kabini kunungo de Burkina marabagakulu ɲɛmɔgɔ cɛmancɛ fanga marabagakulu ɲɛmɔgɔ Apollinaire Kilem ale kɔni bɛ Bamako yan nɔ a nalen a fɔlɔla ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn ye o fɔlɔ ye Mali fana ka marabagakulu ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga o kɔ ani Ablaye Diop ministre Ablaye Diop min ye jamana kɔkanko ministre ani o fana ye ɲɔgɔn ye o kuma falenw olu kɔni kɛra awa nisɔndiya ani awa bonya kɔnɔna la a yɛrɛ y'a jira kabini a na kuma k'a fɔ ko ale nakun tɛ fila ye ale nana de ka na se ka na awa faamuya dɔw sɔrɔ awa Mali ka marabagakulu fɛ bawo olu ka jate la Mali kɛra misali ɲuman de ye farafinna ka awa yɛrɛya ko la jamana o jamana bɛ farafinna kɔnɔ ni yɛrɛya ko ye olu fɛ koba ye awa k'u yɛrɛ ta ka bɔ awa tubabu jɔnya la ko awa Mali ye o misali ɲuman ye bi o kosɔn ale wulila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na ka se ka na hakilina falen kɛ ni Mali marabagaw ye a kun filanan yɛrɛ ye min ye o de fana maliden dɔ de k'o tagamara ka bɔ Bamako ka taga fɔ awa Wagadugu ka taga Mali sirifini n'o ye drapeau ye ani Burkina sirifini drapeau ka taga o fila yanga olu ɲɛkɔrɔ ka ɲini olu fɛ ko olu ni Mali ka jɛkulu bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ayiwa bɛnɲɔgɔnya sinsin ka se ka jɛkulu kelen sigi sen kan min bɛ se ka awa jamana fila in kofɔ awa ko ale y'a ɲini a ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ka fɔ a bɛna o kamalen bɛn sira awa walasa ka se ka hakilina falen kɛ ni Mali ɲɛmɔgɔ ye o kosɔn bi fana ani awa Colonel Assimi Goïta ɲɔgɔnyew bɛ awa warakata o la an'o ye hakilina falen dɔw kɛ a bɛɛ kun de ye awa lakana ko olu bɛ se ka sabati cogo min na jamana filaw ninnu ka bɛn ko ani jamana filaw ninnu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na bawo u fila bɛɛ ka kun kelenna ye kelen ye awa n'o de ye k'u bolo bɔ Faransi bolo ka se ka awa Faransi labila i n'a fɔ Mali y'a kɛ Burkina fana y'a kɛ o tuma n'a ma ɲɛ u ka baara bolo ye kelen ye awa u kan ka hakilinaw miiri ɲɔgɔn fɛ ka se ka bɔ sira kelen ɲini ɲɔgɔn fɛ awa a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ka nakun jɔnjɔn ye o de ye o fana awa Mali kɔni ɲɛmɔgɔw ani olu ka ɲɔgɔn yew o bɛna kɛ awa nin taabolo ninnu de kan a bɛ sɔrɔ ka kɔsegin ka taga awa Burkina Faso Kadiatu Traoré. Ayiwa an ka foli bɛ Lamisa ye ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Aminata Diko n'ale ye baɲumankɛ kulu
dɛmɛkɛla dɔ baarakɛla ɲɛmɔgɔ ye taara kuma Mali faso jamakulu tɔgɔ la duniya keleya tɔnba ka lakana bolo fara n'a bɛ wele nazarakan na ko conseil de sécurité ne kɛrɛnkɛrɛnnenya la na kɛnɛ kun sigilen don Mali jamana kan n'a ye kofɔli kɛ lakanabaliya ani hadamadenya hakɛw darakili taabolow kan ani Mali sɔrɔdasiw lakanakɛlaw olu n'u ka dɛmɛkɛla kulu Wagner ayiwa olu ka waleya dɔw kan ni a ma kɛ Mali jamana marabagaw fɛla koba ye. Mariam Kuyate ale bɛ sɛgɛsɛgɛli ale b'a kuma dɔw kɛ kunnafoniw di an ma a kan an ka lamɛn. Aminata Diko ni ale yɛrɛ ye Mali fasoden ye a y'a fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ janvier kalo tile 27 dunuya keleya tɔnba ka bolofara min ɲɛsilen bɛ lakanako ma o kɛnɛ kan ko Mali soldasiw fo ka taa se rusiw ka kɛlɛkɛcɛw ma n'an ko ma ko Wagneru k'u tɛ fosi la adamadenya tana tiɲɛni kɔ Mali kɔnɔ. Aminata Diko ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kumana société civile maaw de tɔgɔ la. An ka dɔn k'a fɔ ni kumakan in jɛnsɛnlen kɔfɛ a ma taa ma caman jimi sira fɛ Mali kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ a ko la min ye jɛkulu min sigilen don Mali soldasiw ka lafasali kama olu ye ɲangili sɛbɛ don ni muso in kama. Société civile fasodenw tɔgɔla tɔnba ni Aminata Diko yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a kumana olu de tɔgɔ la o kulu ka ɲɛma n'o ye Burahima Alayi Ture ye ale ye communiqué kɛ mun kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ ni muso in dɔn wa k'a ma kuma olu tɔgɔ la. Burahima Alayi Ture a y'a yira a ka ni communiqué kelen kɔnɔ ko Mali bɛ lahalaya min na bi ko maliyɛnden si tɛ tu yɛrɛ ma ka ni kumakan ninnu fɔ ka kɛɲɛ ni nin waleya ye min ye DIRPA ye soldasiw ka kunnafoni di soba n'o ɲɛma yɛrɛ ye Sulemani Danbele ye an ye wele bila ma walasa k'u hakilina dɔn a ko kan. A y'a yira k'a fɔ ko Mali soldasiw ka kiribulon bɛ ka labɛn kɛ a ko la walasa ka nin ko kungun na ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen tɛntɛn ni ka sɔrɔ ka jaabi laban o da maaw tulo kan ko n'o tɛ nin waati in na u si tɛ se k'u kumakan di ka sɔrɔ baaraw bɛɛ lajɛlen ma lawaleya. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. Dunuya keleya tɔnba ka cakɛda min n'a jan bɛ furaw ani kiribikiribifɛnw olu la kɛlɛli la ani fura kuntanw la kɛlɛli la n'a a bɛ wele ko Office des Nations Unies contre la drogue et le crime ONUDC ayiwa olu ye gafe bɔ min kɔnɔ u ye kofɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko fura fɛn fɛn min n'a bɛ circuler la farafina Sahel jamana ninnu kɔnɔ ka taa farafina tilibiyan fanfɛla la ayiwa ko fura ninnu si dilannen tɛ ni furaw lakanakɛlaw yɛrɛ ka lakana yamaruya hakɛw ye a kɛmɛdɔya 50 ɲɔgɔn na olu si tɛ dilan ni o bolow ye awa ka kɛɲɛ ni o taabolo ye Cheikh Tero ale wulila ka se Dr Ousmane Sidibe ma pharmacien don ka bɔ Bamakɔ ka ɲininkali tɛnkunnen k'a la an k'a ka sariyaw lamɛn a kan. Bon, moi je pense que quand on parle de 50%, c'est une phrase qui est au but de Sahel comme on a au de froid. Bon, moi je pense que le froid, pour la qualité dépend du facteur Tchamamba de là. Parce que, comme on dit, c'est-à-dire un produit, c'est juste fin payé, façonnier, fin dosé dans le met à bon façonnier. So, comment on a dumuni sigi n'a sira donc a sira position mun na mɔgɔ min ye dumuni sigi k'a si kɛnɛ ma ani mɔgɔ min y'a bila k'a si frigo kɔnɔ i yɛrɛ b'a dɔn qualité tɛ kɛ kelen ye donc furako fana b'o position de la maintenant saheli a accès ka gɛlɛn bon a yɔrɔ ka jan zone rurale ni fɛnw de don. I y'a fara kan fana k'a fɔ ko a lakodɔnnen don fura ninnu bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye ka bɔ falajɛ la Chine jamana ani Hindu jamana kan mun bɛna ji kan bato la n'a bɛ tɛmɛ ni nin dugu naani ninnu ye Guinée, Ghana, Benin ani Nigeria. Mara ninnu jamana ɲɛmɔgɔ kan ka se ka mun kɛ walima mun de kan ka kɛ u kan ka se ka lajɔ cogo min na ka don Sahel cɛnjɛfuga kɔnɔna na. Contrôle bata kan donc moi je pense que o de bɛ se k'o expliquer bi an bɛ yɔrɔ min na contrôle bata kan et puis fura comme ni ko fura qualité bɛɛ tɛ ko parce que ko a dilan yɔrɔ ko a tun man ɲi mais a bɛ se ka dilan yɔrɔ a ka ɲi mais yanni ka se a se yɔrɔ la ka yanni ka patient kɛ k'a kun fura bɛ se ka qualité bɛ se ka tiɲɛ donc paramètres caman de bɛ sahɛlikaw vraiment o expliquer le djihadisme cyber-djihadisme mɔgɔw bɛ fura dɔw la donc tout le monde se profite ani o fara fantanya kan bon fantanya tɛ ni fantanya bɛ zone vraiment contrôlée bɛɛ b'a essayer wari bɛ se ka sɔrɔ position min na tout le monde essaie de faire ça an bɛ yɔrɔ min na ko bi min ye kɔni Mali ka yɔrɔ moi je pense que an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni furako kɔni franchement caman kɛra moi on peut dire
fura kɔni donni ko ye u ye disposition caman yɛrɛ ta fura ko kɔni na hali kɔsa na je pense que dɔn ye décret dɔ bɔ pour que ka se ka olu fɛn ninnu bɛɛ contrôler ka taa mais u fana ka nɔgɔya kɛ pharmacien u ka nɔgɔya fana kɛ pharmacien ma u ka baara pharmacien ka baara ka se ka nɔgɔya u bolo sira fɛ u k'o kɛ. kuma laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma furakolon tali kan. o ye toujours an ka essayer ka mɔgɔw sensibiliser par rapport aujourd'hui aux médicaments contrefait en conséquence pour expliquer maintenant a bɛ se ka ani zone idéale minnu bɛ yen bon an minnu i b'a sɔrɔ formation bɛ bila o kɔ olu de yala ka taa fura bila o kɔnɔ bon dɔw ninnu na fura bɛ bila ka taa donc olu minnu formation minnu bɛ yen qui sont en train de se battre vraiment que je les remercie parce que ni fura ma se yen o bɛɛ bɛ na ni kɔlɔlɔ ye e na to de don donc i bɛ taa lajɛ toujours i b'a sɔrɔ position min na i bɛ ɲɛsin o ma. Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. balimaw ni an seginne kana an ka studio wɔrɔnan kɔnɔna la VOA soba la ka fɔ ɲɛna halisa an bɛ malikura jɛmukan de kɔnɔna na ka lamɛn ka bɔ o yɔrɔ kelen kɔnɔna la aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka sɔrɔ an ka jɛmukan na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan Kɔriwarikaw fɛ yen nɔ Abidjan a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 ayiwa Gawukaw fɛ yen nɔ a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ani 1 kan Tumutukaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ni 3 kan Baɲangarakaw fɛ yen nɔ radio Uruna kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ntomi ni 2 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba fɛ nin waati in na www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka Facebook YouTube ani Instagram kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Iyad Agrali GISCM dansagokɛla kuluba olu ka ɲɛmɔgɔ Mali la ne a kunkolo bilalen tun don Américains fɛ k'a ɲini a ka dansago ka d'a ka dansago kɛwale kɛjugubaw kan ale ni bamanci kɔrɔ dɔw minnu ye u bolonɔtɔn bila Mali bɛngafe la u ye tɔnsigi kɛ Kidal Masurunyama dugu la ka taa kɔrɔyan fanfɛla la ayiwa mun de kama ni tɔnsigi nin kɛra u taara mun de fɔ ɲɔgɔn ye Mohamed Touré ale ye ɲininkali kɛ Abdul Nasser Idrissa Mayiga la n'ale journaliste ye ka bɔ an ko sɔngu an ka sɛgɛsɛgɛlikanw lamɛn a taabolo kan. An bɛ se ka mun sɛbɛntiya nin ko ɲɛ na o de ye k'a jira k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun kelen walima dɔgɔkun 2 bɔ a jirala k'a fɔ ko Iyad Agrali ko a nɔ yera Mɛnaka fɔlɔ o région kɔnɔna na a yera ani yen an ko ma ko notabilité n'o ye dugu ɲɛmɔgɔ walima fraction ɲɛmɔgɔ ani u dɔw yera fo jaw bɔra k'a jira k'a fɔ u ye ɲɔgɔn kunbɛn ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya nka bɔɲɔgɔnya kɛra fɛn min kan o kɔni o ma se ka ladɔn nka min kɔni bɛ ni o sɛbɛntɛra o de k'a fɔ ko Iyad kɔni si t'a la k'a fɔ ko Mɛnaka yan fan fɛ a kɔni a nɔ yɛrɛ ye wa ani maaw dɔw ye ɲɔgɔn kunbɛn o tɛmɛnen ko ka bɔ yen min ye Kidal yan fan ye o fana a jirala k'a fɔ ko jɛkulu dɔw bɛ yen Kidal kɔnɔna na ani Kidal fana a ka autorité coutumière dɔ bɛ yen o ni idéal de ye ɲɔgɔn ye ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o fana an bɛ se ka mun sabatiya o de ye k'a fɔ ko ɲɔgɔn kɛra min kan walama bɛn kɛra min kan a ma se ka lakɔdɔn nka ŋunuŋunu kan caman bɛ ka bɔ nin waati la n'o ye ɲɔgɔn ye bale dɔw kan ka kɛ Kidal o ni agissement caman bɛ ka kɛ sikas kɛnbɛ n'a y'a sɔrɔ donsen tɛ ka yɛlɛma nka min kɔni sɛbɛntiɛlen don o de k'a fɔ ko nin kɔsakani na Iyad kɔni a nɔ bɛ ka ye kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛkɛrɛ la Kidal région ani Mɛnaka région kɔnɔna na. Nka e ko o tɛna kɛ jɔrɔnankuba ye sigidadenw ma ani fama minnu b'a mara kɔnɔ. A bɛ kɛ gɛlɛya belebele ka
sabu kɛ donse n y'a fɔ n ka kumakan na n ko donse na yɛlɛma donse bɛna yɛlɛma cogo di autorité coutumière minnu bɛ yen maa minnu bɛ u nɔfɛ ni ala y'a kɛ ko u ni iyɛri kɔni bɛnna ko la u ka maa fɛn fɛn minnu n'o ye kɛlɛkɛcɛdenw ye n'o ye i ka dɔn dugulamɔw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni u na fɛɛrɛ kɛ walasa yɛlɛma ka se ka don ko la donc o de kɛlen bɛ jamana ko belebele n'i y'a jateminɛ min yɛrɛ ye sɛbɛn min bɛ yen n'an ka ma ko accord de fait ici du projet maaw bɛ ka jɔrɔ n'a y'a sɔrɔ o tɛna kɛ papier maaw senkɔrɔ u bɛ mun tali ka sabu kɛ ni i y'a ni ma ko bɛ minnu kɔni ɲɔgɔn ye o na bɛn ko dɔ kan wa a na kɛ degun belebele nin papier masa in ma o kɔni o ye maaw hakilina dɔ ye maaw hakilina filanan ye mun ye o de ye k'a fɔ ko jɛkulu bɛ yen minnu tɛmɛnen ni an ka fasomaja u tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ fɛn caman na ayiwa ni olu ɲɛmɔgɔ ni i y'a di ɲɔgɔn ye est ce que maaw b'u yɛrɛ ɲininka olu ka kɛlɛkɛdenw yala u tɛna bɔ an jiya kɔrɔ ka taa fara a kan wa ninnu bɛɛ kɛn bɛ ɲininkali kelen ye an ma min jaabi sɔrɔ fɔlɔ nka taɲɛla n'ala sɔnna a ma a tɛ mɛn an farafasiya inshallah. ayiwa halisa ka tɛmɛ ni kunnafoni an bɛ mali kɔrɔn fanfɛla bolow kan ali Useni Alaji ale bɛna kuma an ye taabolo dɔ kan min bolo sigira sɛnɛkɛlaw ye u ka minnu bɛ malo ani sumanjalaw sɛnɛ taabolo min n'a bɛ u bolokɔrɔ n'u bɛ se k'u ka sumanw feere k'a tɔnɔ bɔ kosɛbɛ ni wagati ninnu kɔnɔna na n'a bɛ wele nazarakan na ko bourse régionale de céréales Tumutu mara la an ka a ka kumakanw lamɛn. Bourse régionale céréalière n'o ye an ka suman kolokolo sanni n'a feere ye a baaraw kuncɛra bi tarata don janvier kalo tile 31 a baaraw kuncɛra ni sannikɛlaw ni feerekɛlaw ka nisɔndiya ye. Sugu jara k'a da kan suman kisɛ min nana sugu la a bɛ taa fo tɔn ba 4 ani 162 suman kisɛ bɛɛ lajɛlen sannikɛla ba 3 ani 600 ni 51. Bourse céréalière ka tile 3 dɔgɔjɔn a y'a to Tɔnbɔkutukaw ka se ka sɛnɛfɛn wɛrɛ dɔn mun dɔnnen tɛ kosɛbɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ. O minaw la engrais organique min bɛ se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ kosɛbɛ jango Tɔnbɔkutu sɛnɛkɛlaw mun sɛgɛnna kosɛbɛ ka sabu kɛ ɲina ji ka yɛlɛnni ye. Parce qu'en société an bɛ engrais organique de kɛ engrais organique ye fɛn ye min donnen tɛ bala Tɔnbɔkutu mara la donc a bɛ Mali fan bɛɛ mais Tɔnbɔkutu mara la lakodɔnnen tɛ donc nin kɛra sababu ye an bɛ se ka na an ka produit yira sɛnɛkɛlaw la u ka se k'a lakodɔn u ka se ka a ta ka baara kɛ n'a ye sabula engrais organique nafa caman b'a la a bɛ se ka mɔgɔ bali bana caman ma. Bourse céréalière ka taako filanan y'a to sɛnɛkɛla ni maa caman sera k'u bolonɔ dɔ sɛbɛn la u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sumanko fan fɛ. Contrat a bɛ fɔ min ma sɛbɛn bolo dara min kan den 23 o de bɔra a kɔnɔ donc o kasabe bɛ taa fo $1,300,000 ani ko. Dɔgɔjɔn ye gɛlɛyaba dɔ bɔ Tɔnbɔkutu musow kan mun ka baara ye k'an ka dumunifɛnw yɛlɛma u mago bɛ suman mun na u tɛ taa yɔrɔ jan ka taa ɲini. Ɲamui Aliji bɛ mɔgɔw la mun bɛ dumunifɛnw yɛlɛma wa ɲina a ye jɔnjɔn sɔrɔ min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye dumuni yɛlɛmani ko la. Yan'an ka taa minɛnw ɲini yɔrɔ jan na da gɛlɛman na an bɛ se k'a sɔrɔ an bolokɔrɔ da nɔgɔman na n'an ka mɔgɔw de b'a sɛnɛ yan nɔ an tɛ pase bɔ ka taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ. Ɲina ji ka yɛlɛnni ye tiɲɛniba de kɛ Tɔnbɔkutu sɛnɛkɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnyala Amaja sɛnɛkɛlaw min na ji dɔnna hectare 500 bɔɲɔgɔn de la nga Mali gouvernement ni BOAD n'o ye Banque West Africaine pour le Développement u ye bolonɔ dɔ sɛbɛn kan min bɛna Tɔnbɔkutu sɛnɛkɛlaw dɛmɛ n'o kasabi yɛrɛ ye miliyari 8 ye. Ayiwa sisan an ka Kader Traoré lamɛn a bɛ siyawo kɛnɛ kan. Siyawo tako tan wɔɔrɔnan kɛnɛ kan bi arabalon na an y'an ɲɛ kilen jamanadenw le ma olu bɛ kɛnɛ kan ni u ka dɔnko seko ani bololabaarakɛminɛw ye yiri mɔgɔninw bɛ yen kana koliyew bɛ yen faniw fɛnɛ bɛ yen. Ne tɔgɔ ye Zane Awa anu nana Siyawo la an nana ni koliyew le ye les pelles an b'a kɛla an yɛrɛ b'a fabriquer ka na n'a ye. Aw ko an nana ni koliyew ye pelle musow min don kan na. Musow ta bɛ walima cɛw ta fɛnɛ bɛ yen. Musow ta bɛ yen cɛw ta bɛ yen cɛw ta ye bolo nɛgɛ le ye min bɛ a bɛ si
Normalement a bɛ tun bɛ muso taw ye mais souvent cɛw bɛ na a b'a fɔ an ma foyi sɔrɔ ka d'o ma donc an ka bolonɔgɔw fana kɛ cɛw ye sinon an nana ni min ye o ye awulaba le ye awulaba an bɛ min don awulaba kɔni ale ye Côte d'Ivoire minɛ ye dɛ Côte d'Ivoire minɛ ye Burkinabew fana ka d'o ye an bɔni nin yɔrɔ nin na an y'an ɲɛ tilen fani feerelaw ma an sera Kadi Watara fɛ ale bɛ kita awulaba ani bawulenfaniw de feere ana ni deki chama pantalon worobu jupe fana b'a la chapeau fana bɛ yen pantalon fana bɛ yen la route et tout ça en tout cas sɔngɔ ka di na de toute manière n'aw nana an bɛ min ɲini yɛrɛ an goromɔgɔ ninnu munumunu salo kuncɛ ni yiri mɔgɔni dilanlaw le an sera Oriana Tawfi fɛ n'ale artiste tɔgɔ ko Surie Anango Côte d'Ivoire jamana fan 4 bɛɛ ka yiri mɔgɔniw dɔɔni bɛ ale fɛ a suguyaw ka ca a ɲacogo fɛnɛ ka ca ale ka fɔta ra mɔgɔw b'an welela ko masi feerelaw mais an ta parafin tiɲɛ ani landa a bɛ bɔra ninnu dɔ la ninnu masi dɔ b'an landa yɛrɛ ani an ta tiɲɛ yɛrɛ africain o la ani an ta histoire. ayiwa n'an y'a filɛ an b'a ye ko masi dɔw bɛ yɛrɛ olu man kan ka bɔ kɛnɛ kan aw n'u ma caman feerela a bɛ cogo di de. oui tiɲɛ de min man kan ka bɔ bɛ kɛnɛ kan o façon fana b'an fana bolo bon ale an t'o bɔ kɛnɛ kan ye. Ça c'est de l'antiquité. En beau, ni par commande ou bien par demande comme ça, l'on va y raquiller en live. Côte d'Ivoire, jamanadenw ko olu ti sira gbaliya filɛ min tun ye olu ka aju ye u ka se kɛnɛ kan nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Sisan an ka Mariam Traoré lamɛn a ka gɛrɛn kɛnɛ kɔnɔ. Segukaw ka fɛrɛkɛnɛba min bɛ sigi sen ka san o san Segu dugu kɔnɔ n'a bɛ wele ko Festival sur le Niger o ta ko 19 daminɛna Segu dugu kɔnɔna la hali ni k'a sɔrɔ basigibaliya ani da dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛni gɛlɛya binnen don Segu musow kan o de hukumu kɔnɔ bi VOA Banbara ka gɛrɛn an wulila ka taa Segu Medine a sugu kɔnɔna la walasa ani musow ka se ka masala gɛlɛya min binnen don u kan nakɔ kɔnɔfɛnw sɛnɛli a n'a sɔrɔ cogo u da sera o gɛlɛya dɔ ma Fatumata Diaw gɛlɛya min dɔ bɛ bi Segu musow kan Festival sur le Niger waati a b'o lase. A ka nin festival in kɔnɔna na yan nɔ anw Segukaw filɛ nin ye anw bɛ gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la nafɛnko ta fanfɛla la parce que u jigi bɛ da kan k'a fɔ ko dunanw de bɛna dugu la donc bɛɛ bɛ fɛ ka dɔɔni sɔrɔ o de bɛna ni gɛlɛyani ye n'o kɛra dɔrɔn a bɛ digi anw fana Segukaw la yan dɔɔni. La ye i n'a fɔ pomme de terre karɔti jaba ani kɔnkɔnburu Segu Medine sugu kɔnɔ a fɛnɛ da sera nafɛnkɛnɛw feereli nafa a n'a gɛlɛya kan Festival sur le Niger waati. Ne bɛ bɔ Segu Bagadaji n bɛ feere kɛ Segu Medine sugu la n bɛ pomme de terre ni jaba ni kɔngɔ ni tomati de feere ɲinan festival kɔnɔna na sugu ka suma kosɛbɛ salon ni sanni dɔɔni tun bɛ mais ɲinan festival la sugu sumayalen don o sabu kɛ ɲinan gɛlɛya dɔɔni bɛ mɔgɔw kan sanni ka suma kosɛbɛ mais ɲinan kɔni sanni tɛ ɲinan festival la sanni tɛ fiyewu fiyewu parce que ɲinan festival kɛra gɛlɛya kan. Ayiwa e ka laɲini ye mun ye? Aya ne kɔni ka laɲini o la min ye an bɛ kuma ɲɛmɔgɔw de fɛ k'a lajɛ ka nɔgɔya kɛ ni nɔgɔya kɛra sanni bɛ kɛ gɛlɛya de bɛ yen yarɔ ni gɛlɛya kɛra sanni sumaya ye diyagoya ye an kɔni kuma ɲɛmɔgɔw fɛ u ka jateminɛ u ka nɔgɔya dɔɔni kɛ walasa an yɛrɛ bɛ se ka sanni sɔrɔ cogo min na. Madame Sangare Kaja Kone ko sugu man di k'ale bɛ salati de feere nka nin waati in na ko sugu ka gɛlɛn. Ne bɛ feere kɛ Medine sugu na an kɔni sugu t'an bolo sisan sugu yɛrɛ de t'an bolo sisan an bɛna ni salati de ye ka bɔ Segu an bɛna Medine sugu na an ka feerekɛla de ye nka sugu t'an bolo sisan an ka salati bɔlen a cayalen don mais sanni yɛrɛ de t'a la an bolo sanni yɛrɛ de ma kɛ bi sinon dɔɔni dɔɔni tun bɛ kɛ mais bi an ma sanni ye festival kɔni sera ka sanni dɔ fara an ka sanni kan o kɔni ka d'an ye mais n'a dabɔ a sera an kɔni tɛ minɛ a bɔ ka na ko festival bɛɛ ka kɛ mais ɲinɛn ta in commentaire kɔni bonyana kosɛbɛ an y'an mankutu mɛn kosɛbɛ an b'a la deli kɔni n'a sera ka dɔ fara an ka sɔrɔ kan o kɔni ka d'anw ye an bɛ sanni feere kɔni ɲinan an m'a sɔrɔ fɔlɔ mais n'an y'a sɔrɔ ka d'an ye. Nin tun ye VOA Banbara ka bi gɛrɛn Segukaw fɛ yen Mariam Traoré. an balimaw ni ne kun kɛra kunnafoniw ye minnu donna u garisigɛ la a labɛn kɛra Sɛk Ciro ani Sɛnɛmu Keyita fɛ laseliw kɛra o ye ne Keyatu Traoré fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.